الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Malivia sababu Sheikh Muhammad Sidibe bali shugungani malivia ni sababu ye kaseti bakile ani kaseti biduru ni worona nayo kaseti wakile ani kaseti biduru ani woro ban Muhammadu shugungani malivia ne je doni chugoya je reda chugoya ni mami yo fam o fevla izri mi nyana maya bitanu di je da chugo ani adama de da chugo wode badira ko je doni da chugo doni je da chugo ashiti tashi ko amina faranyanga bango amadu shugunga umea maliviyat na ubea ala ye da chugo mununa wallahu a'lam ala de ba do kateme aunga mina ndado do la kata ni maye ne do yere la ka do ma were la ode ka fusa ni mami mat ne do ibi fili kono kata shego amadu de bi na bot fili de kono ni yet ne do yere la ka ne do ma were la akacha alafe fenjama ibiki shuma alako ma bali hada made nibi furuke hada made ka hada made ya jubiti mina uyifuru redi niya me chekera bana e muso di furula mami mafuruke okemandi bana e ode kama chechama me aka here muti bofa ka sora e furuke ni kera kamalen jalakiye iba sora shibo nyama haliti se ka faranyo anga nani ya furuke musaima doya chugo abika bumona na gla ka tulu ka sanya ode kama musodara alafe ka sababu da ko femfle ngungenye la jeli fona kara sababu kilinye ala yuda usababu minfle udara ko ni musode kungenye ni mami manyina sababu ko ala bi muso nafa dimo bali hadama de kanyana maya bi buli musoka bali adama de yaro chekeme o keme ibita so chebi kono ndoka hadama de nyali sirle me musudila chekeme o keme ibita so chebi kono ndoka nyana maya cheli ibita so fona asirla musula ni mami masamine kula niye muso mine ale mine chogo o mine chogo yere ma be minye o ke ko mi ko chendo ngo baso ala bi kanya o de fu muso yere mine chogo nyumai ati blenye ko jugu ati ble ko fe ko jugu wa hine bale mara nga hine ko jugu ba mara nga hine bale ya fana ba mara abi mara ni silame ani awa bulo ne mami zira ka amara ka umara noi ala ya sababu minda na kabo na dare me chekele ngo kelenya o ifurumuso yi bari ki kele to ki yala maki ke fly fo itise ko ki ni ala taala tenga sabu beke muso yi ki to kelenya la ki yala ma kani ke che saba che nani ko yi kere fe ko ide un fle fe mi se ko ki o ifurumuso yi asabu be ala la o pumana bani hada made ala ko la ni mami mi furuke ni bi furuke domina kabini bora muso no fe ba furuta ma damine domina do la be bo dita no yi je ba da fa sabana mina tobo je o don vola e jumemi ni ba fa ga furuta ma iba damine domina o e juma shidoyi ni muso furuta ma damine juma shido akachala ala fe o muso dujo o be dujo na fara be dujo kana sangazo ko dimo ko du korone bi cho wa be bi shi so no mulo jumashi fama bu ni e jumashi ni bi furu iba furu alamisa do furu tama dabne alamisa ni furu tama dabne alamisa taro ala fe o muso bi nafa o bi nafa gresegala abi nafa shila wa be du jolindo ni fula be je ni ba fe ka furu
furutama iba damine do mina wala o ye juma sogoma dai na yo je ka ba ni juma seli fana ko sawa o te furutama dunyi o duka o baraka ka bo furutama o kumana ala ye dalike ni mami ye muso furu o wala o here ima so ye fasonya o de bani hadama de ni bi ka du jo kama ya nyanyini ikanga ki jando femi na ko sebe o de furu muso do da muso sugu jumeno ibita soro adawolo ngere da fla bichi na chira abi fo nyi do mo da kono ko so o be ke fla ina na yele la iba so fla be ko ni o ye muso rusula no furula kona ko kuma tola ubi bangi o muso sugu be ke fili kili fla sabana ni kadimuso daga oye demulo muso doye muso jume ni yo furu na ka teli ka dujo ibi muso jole la je ni ye muso minye kwa kwarashi ka kuma ka digi fagala kala muso suya ni yo furu ka do ka so obi dujo demi bangi afa muso munu mi se ka kono nyenda nga bangi ti fengula alebola aba jandula muso werabe ibo la je wati be ale mboti la mabika wati be alishimi njidema iba sora akora shiti sombilimo nyuma bibi kakitwe opmana niyo muso sugu laje muso sibi bwa yere mo chirre iba ko mi fevere niyo ye muso na o demi diti bo muso de unofi ni adamade ya donjugo dowi selame ben me do tuodi tamashe bodo ni maye borofla buluika ni tamnye tamasheni iye maki kumanye bora ingele kapuma ninga dogo ibudo halima de ba ode kama demise munde muso furu demise manake muso roje bae muso ka maja obi tere tunu kanoro tunu etise ka foila kali ala anyedu dai ni yo tasti ikunve uyikele ka soma kise sa sugula kibito dai ka furula isigi me kutna ite ko mi mukmado o kofe mo chama biko de fie cheke mo keme che biko no ndoka ko biba furu de boke ni ma furu swazi ni ma furu laje abiseke kololo imo chogodoro otumana musofa somere mino de foye ni tamino musodo beglaka nungala kala menyeni nuche ibita soro koloti samaka boate na yanyoro bifa peu nyejuru flabi na ke ko ka do nyona ni ma nyejuru sunyana o kambi koko sebe no to bishi do ya farafo ni me musu ngadi tado ikana tanga do na mala de iti femi no ikano ngaro da ma no te abisi o churu sunyana o bo chogola abe chela abi musula o kofe furu musola ni ya leye wobi ka Israel o muso chama ka dengo ka gele ko sebe fuku ko de ni sa ni gele flan ni anje ka woke ala do musi ubi dadike ka bo afa chir o muso chama ga bangi ka gele ni ya mi bangele ni de o fana bu sega ko segili ko abi fu de mo ko saisira munda do ba fati ko alastra saisira de ko abaja otumana ni muso keri ku ni ya nyini furula na do ni ka furula muso dawolo bele o de here ni ya dawolo blele ke ba ko me dawolo bible ko ma ka julibo ni o ye muso mina o ye na voluti muso yi dawolo bi yala ma faga bile abeke fam dawolo muso do be ibi zanfala ya lati ni zanfala ye muso la a o nyini furula de o de muso na voluti muso yi o kofe ni ye muso minye tamashe do be ke muso la do be ibita soro abike muso nyumanye akele ko muso nyumanye afeni do la yoro do lati o be to soro kuru bi ke ya wali fi mani be ke ya wali komini be ke ya o muso
muso subi tokoso na ya saraka wa be ke to mai aka jamana injili muso kuma togole ya fo mo bitu muso ka ngenu ndo alika dawla indofe ona alika ko kun saraka tamoka akumike mana jebe nyoma alisa baka hereba ko me anyema ndoni ala ba gla kanya kaso kana kunindo falia wali ya yorina wali fimanido mana no kera ay akas dawla bi ala yu daw kam ni magla ye musola kalaje ima fiyala kalaje ima kamasheye kalaje ima ala ka dabaji fimani tonenenye ayoroshila akanyite tamashela iklara kanalaje ima doni foyala ima foi noye ala ni yota jine do de boko abi fo jire mo farawe ngudu farawe me ko wani tisi ka sigije ku abi doke yoro dora abi boy adoke yoro dora abi boy fika laje ka laje bita so akwo ni mata jeli fondo teme yoy foni do turnoy walma ibi feni okmana odi aka heyre no shit ala na keri walma jeli fondo de doke ala erete mini mi se ka pasi una na cheba yi wa ka here de ibi okumana furumoso atata mai dime moso mi na bi nga kini moloka amacho e ba ya kama kini moloka ta bode muso furu ta mai je cheka du je bi wode ka bo muso furu de ni mandola e bi sanga ni mandola e bi filato ka so ma ke yagle bi dime na nga wole de no kanu la so ngulo ika herebe wo ika bone fana bala ni mala to muso pete fu aha otumana muso do itolu soro olubi muna asigile bike ani na e fo sisa ani telefone la yana ka fo salam alaikum alafo salam alaikum muso muna ila fana moy baharo ni mami muso maka ba ke akada itse ka dabla yiri do be kungo kono ko tutu ito ko tutu sikata abi de barabani de do tam iba foko ntomolo grifini ya me am yiri iso mi bla ma ala subi ni mam ya de do ki fa ni sulo bana ikene ya mandi bodi tutu ayiri ndo bodi tutu sikata ni min tse ka dabla abi kuna kwa ka ta tutu blue ni muso akuru sabai aprebi ka tubi ka mo aki ko shudan do kera ala sona nani ko ga bada no di baharo die ka uta sikatena nche otumana muso furuta ma akali obe bube ni bone bola doni ni ye muso minye muso dobe ale bi yongota ayre machola iba wole ta machoeta wala do mun mi ya kama mi yele kulo save do o shukala kai demdanu ngana fu keti ka gere ma goroba wala ka muso wiro wala maka jebe daji ka bo fudiro we ka jeri nya ka bo fula ma bi faku ka bo fula wa ma be barka ka bo fula sikatena aba janduna muso kala kama we jume ni yo furu amana me chuo chuo o chama me o titi kono nye sabaka abisu sanga bulaga mi mamumbi eba ye mabe aketa ni ya ba fa be digi abe nugu kwa wala ni muso kala aba jandu ni muso me ba ka jija kabla de ka dabla tere join chuo mi alabado sikatena kam musammi ni dawolo musodo na solo kasu musammi ni dawolo musodo na solo kasu ko ka dewo fana ka gele
mais muso do be asuka jam bi akodole ba fo ka kariyo so ra kola wo o muso sunu jai o ide ugbo akwa iba fo mule Sikatala. Alibiti ma baby do na ma cho no fe o muso sunu jai muso do be iba na ga chele yi ayo ye ba na ga chele ye ka na ga chele afa o muso ka bangi kagele o do be wo pire kele fla saba dengo o muso na ma ni Sikatala. fana na fini sugo do iba ye atole voilà gudi yo Sikatala. kono no mano To kamo tiri nuna sisa parce que ni femu flen ni ke mo chama ni de wume mo chama. no be wo anga jamana ifime me mo de sorla do kuna ko ni deche bo mo mi da fa aka ko ni ko ya do kuna ko ni deche bo kinenye doni ba nyuma mimi adama de do kama ya do ka tene do harama de do musutire ni chetire do mana sisa adogo ya ledo jagoba chama shi je sisa afa mi kelengele ni fa me ayati foi do ala bono e demse ona mara da ape ba sika je ke nyono sita foi ti bolo ka fo parce que demse on te eti femi me ti se ko sita no tem je jora da maya joro e ni problème be ala ka joro pe problème ka joro problème ala ka joro Richi. o kumana ka fie muso min na wolo bi che kuma be ale ka dili ko koni kaba ko kuma be le yido bala yana ka nu ya yoro ba fo makunga sani jigili kasi ala ka fo weta na kono sira kalo sheki kaba be commencer ka ngaro tobi akunani aba jibi ki kunai akacha alaka mimi ka fanya utai tu ata korolo e bi kwa Abaro. Sikatena. note mo de be avo suku so Mais sisa mwe tiri musumni itiri chance sa mora ko ibora ko dunia. na Musumni yale mabagili siraka. Femi no mo mesega netaka bo de woni taboka. eme feme ke ende ka fere fo do fo ne Weka ko. yiri do be e yiri wulo fla do be do ko re mo so treti femi lawo awo a yiri wulo fla do be ataka ni aku mo so treti fo yi Sikatena. note ma bi bara ki sara ka ke buso do ka fana we mo to la ba muso be o be jogela so o be tamani so ijugu be la ben ka muso do di mo ko nya di mo ala ka mo ko ka mo ba na do ibi mina ko iba mine ika ko bebe do tibila te wa so akono muso ko no fule do de beli o fana be ke Sikatena. no yi soro ni mako ika ko maba Bana. Pero yiru de flani ye ko kono bad hadama de fle mo de fie ma e qualité o de na je ka di ma wa yiri o qualité fane mi no di mo dokotoro yere mauda juli sikatala. abala hakilla dokotoro Parce fli la lo te ka bare ya fo yana abala be bala se bala halila o fana ba. bo ki bi soro o ba ki bi soro mo qualité do fe ateti o de la joliti ta ke morti o te a ka kila ka fa e do tro ta ta nga ma fa da na yiri e ma da ola tara yiri Sikatala. juma de nga yiri ba dam o te ma ko nyandine ndene ne ka yiri ba dama o te ma ko nyamade ndene ne ka yiri ba dama ala ka yiri ba dama o te ma ko nyamade
Maintenant les arabes de olu de ka sunno tarata ka yiri ba dama a bete asaraka o dama jumashi bo chogola sameri bete araba bo chogola o kuma na adama de kelengele be yiri jole be mo ne bi ye yiri jole be na yiri do ko sebe e ma do ya ma do be anna parfum su be mu an washira washiti kasa be ko ma ka ko mo tero washiti kasa ga washiti kasa be kunto iba fo femere ba nogotala hal na tara ko kana sigi na washira kaba ko ala washiti kasa be mo obe yo be ha bo yiri be ko la mo ko do washiti fana e futne futne wi sabe abe barra le kama ngo la pi washi be diga gala ka ofe ha ma be fe no be yuri kakika yiri bo fana aya ya fam nga yiri ba dama ye fuga ka yiri be o ba dama ya yefke dawlati jine gele de do yiri do bala na yo wa bidu dala gomele ble fana bo togola ni gomele ble tege aka yiri soro nanvolo kun soro bare bana gomele ble chama fle ni ba fe ikana de say dahiri mela ibi wolodo saka folo de ya me a chama tasumala bara tasuma ni nege gomele bi tasuma ni nege na ya nyenyini jebe bestrala nege bara Allah ikake shuderi ikake nege yilile ikake awa atletiki ne bi yili romi gomele ble na ya ka kogla ka wulodo saraka na yo bara damene bare bano me gomele ble mana ta ya ma ka sigi niro ibe segede tika ba mimi feniro manja aya mo tigi fana beti sikatala mobli bulla e atoko di fenga reporter wala na o ko nye soro fana o benya bar jine mi male ko ajine ka gele gomele ble dogo mi nglo be na gomele ble ka dogo a dale sunoto na tita sanfe jigi kiki kake kuma be na free abe gudu ba gla kono fa o mo o lu betene sikatala o chama meti comme le blé nous awo de jine molu ko o jine nye farawo jine di ngo ka gele ko haya yame ngo ka gele ba musuma na musuma doni ku ni ya musuma saraka ibi ke fenyi ayo ti ba herero na musuma doni ku gomle sogore ka malobo ikanyoro ibo konye do alebulu ni o konye do alebulu ite se balo fara haglika ala sona ala je armade da chugudi gomle ble musuma ma ke dugono nyofle da ko na chemani be sogono mure da mure jume ka suta ka di to bi bo no bolo ka bare bana me bolo be no be do ka bo dugono eti nyeta so ble ay bolo te do maloboro kono de no kera in sekete bana iwa so ali maloboro re na ba do ba chugula ere mi na do eta tabaga ere ha ni ko woni ko bare meta sikatala opumana moka nga kanibela nyenyi sikatala obi chomi mami nabi foko ngolongolo na mo afari kole ngolongolo na mo atiki ka yiribu da ngolongolo na mo tebe bo jemante ayi ka yiribu da mo bo mo do be abi ya ya no ka je ya me ku sigi file moni gomna fi wala fi oh afari wako ledu na kunzigi iba moni shere ma be ku bi je ka leto
Bon, moi, t'es là. Il est là. Ni seigneur chama de bessa avec la kauli kajo. Aya. Baru. Wala sikatena. Gomele fi o gomele fi. Tiens. Gomele fi ma. Gomele fi façon rebe adama ko le jume. O tigi fana be. O tigi bo yo beke mo fi ma woni ka fi ka kusigi be fi. Tiens. O gomele fi. Aya. Bo lu nyo no fle. Tama kadiola. Ka ke commerce fi fe. Apeta dugula kana jamana la ka. Walima ka ta jamana ko. O de kadi ola. Tiens. Famu. Wala bo ka fe. E mo do be o ka fe ne nege yo. Dozo marafa. Ani fam fa. Tiens. Mado be ni oglo kelela abecho mugudaro. O jine mbale record o jine mi boako. No boako manga chiko keledra abe. Wala bete fili tache. Ni tache be. Ma bete do te. Ma bete ke dozo. Toni kakwi do strasian na ikanga ni. O tai kunfeke. O eku nyanyini ndare. O te beka bara yo. O do me do ngono do nzaba droni. Me do chwanani. Olu shiri teni manga. Ete do la re. No te ma be ere no fe nga be tasuma di mogola. Aya. Ya chodi. Utumana ni jamakulu wulila kele la be nyoro do di ndita e komi dozo. Aya. Na wulila abita dugula wali kungola chama. O komi debeli de doa debeli angato parce que jamana me yoro mi mo be sisa ni yen debeli fossa ni jamanju jekulu pita ko do la du wi je kake nu ya ke o beta ka jamba ke fu itu soro o no o mo su ya nu ko anga debeli gunu ama ko fo anu to o pana muso e duye muso be du komi ya fi Sikatala. muso be du yo muso mi ma ku digi wati be ni ku be digi kana ko ka digi ka ke turukala duru de muso ku be ke turukala woro de wal ma ke Kamo betere ni ro ni bode. turukala duru muso ku ke ko yo no bo ke o shukun yo wati be me ibo ye ne mbi iba ay to nge turukala duru o shukun de ni yo ke o muso chama be bana ta chara si o be fili aji ko juda ishi be ke ka shukun digi kuro donc turukala duru o tere yame o kumana ni kun be daka misenya na temena duru ka turukala konondo yame ibi adi ka ke turukala konondo me ta sheke o mani muso kuma digi ka ke turukala tan nani yawa turuden tan ani nani siga foi tala ni mi koloshi dora ibi konga ke wa ibi gresega soro minte ali furude o ba soro turukala tan nani ba ne munga ala nturo ne fle o ba soro turukala tan nani ba kunu Kamo aramadinya mo kanga ko muso bi jandi kateme turukala konondoka ibi jija akata se tan woro de mo we mi se madi hanna chanu haya metan nani sheki duru muso to turukala bla kuna de ni yo ke odama ye ko yiwa famira kumana mi mandi wodi o doy bani hadama de ka heredi bone abi ka fe mi na fu muso dara ka ke fenyi fe mi kanyi posebe ni e muso mi nye anyeshi ya ni shite yanve o koni de ma che ya chogo dubi kele ko bulu muso mi mcho ki du na ba bolo da dakorota abi bolo njo dakoro ka daji serta bake ka bolo inta
bon o t'a ka furu kɛ ka a bɛ kɛ mɔgɔ jɔ sata ye du kɔnɔ soit fura ka kɛ dumuni na go gɛlɛ ka da kun ten k'a laban malo ten k'a bolo da da kɔrɔ tan daji tu hali bolo in tɛ se bɔ da kɔrɔ bɛ daji bɛ tu tan ka nin to tan a y'a farati in na dɛ muso caman bɛ kɛ o b'u ka ko ban siga t'a la muso lakari yɔrɔ wolo de muso lakari yɔrɔ wolo yɔrɔ dama bi muso la n'i tura o la i ka ɲɛnamaya kɔnɔ o b'i lakari i cɛ tɛ hɛrɛ lasimo ni bonɛ tɛ o yɔrɔ dɔ ye jumɛn ye o ye muso ɲɛfɛyɔrɔ si de kamankɔrɔlɔ n'i ye lamu da o kan aa i b'i ko sa dɛ n tɛ i bɛ bonɛ dɛ o dɔw dun y'o cogo rɔ dɛ kalo tɛ dɛ tile saba o tile saba lamu b'o bolo ɲɛgɛn kɔnɔ siga t'a la nin ye kojugu ye a bɛ cɛ bɛɛ ten fana a yɔrɔ dɔ tɛ cɛ la a yan yɔrɔ si mana falen yan n bɛ cɛŋanaw la o tenitigi cɛŋana dɔw bɛ yen a b'a la a t'a di dɛ ni mugu bilenna bin na n'a bilenna yɛrɛ k'a bilenna cɛŋana bolo ka kɛ mugu bilenna ka kɛ tasuma ye n'i ye cɛŋana bugulen n'a ye nin si in kun minɛ k'a da k'a ɲi sigi a kan a bɛ taa tigɛ fo ka sisi wuli a bɛ segin ka bɔ muguda la ka na lakali sɔn foyi t'a sɔrɔ ni maaw y'u yɛrɛ lakari maaw y'u yɛrɛ wayiba de u bolo ma yɔrɔ bɛɛ u y'a bɛɛ tiɲɛ hadamaden protose yɔrɔw bɛ ala de bolo u falen la de ni maaw la maa dɔ tɛ ka yan a bɛ fɔ min ma ko sira saba o bɛ dɔw la sira saba bɛ dɔw la n'i ye kumu taa se mɔgɔ mɔ dɛ hali n'i ta in kumu a tɛ k'a ye yan yɔrɔ ngirin kelen bɛ tigɛ yan ka kelen tigɛ yan ka na kelen wɛrɛ tigɛ yan o tɛ saba ye i b'i ɲɛ jɔ a ten na dɔrɔn i bɛ ngirin saba in o cɛ ye dɛ awɔ n'i y'o ye mɔgɔ la o ye ngirin saba ye n'i y'o ye cɛ o cɛ la jɛ minɛ n'a ye hali ka tamaki n'a kɔni ko min fɛ a bɛ sa a t'i janfa nka kɔnɔgan ni juguya bi dɔw ta cɛya o ka ca hali mugan ɲɛngan dɔw ma dɛ wala dɔw bɛ ten ka jugu wala bɛɛ juguya daw ɲɛ ka fu yan bɛɛ bɛ kɛ ɲɛgɛn ɲugu o ko tɛ o ko tɛ n ye cɛ ɲɛkɛ di a bɛ cɛw la sira saba a bɛ cɛ gɛlɛnw de la a bɛ faamu o b'u la maa dɔw bi da daburu yan bɛ kɔrɔgɔ k'a kɔrɔgɔ k'a ci ka tila k'a ci ta y'a mɛn o ye mɔgɔ daburu ma ye n'i b'a fɔ a bɛ dɔ ta ka bɔ ta o tuma na n'o kɛra o de ye fali karafe ye o man ɲi n'o bɛ mɔgɔ la o kojugu de i b'i ko nka i t'i dawula sɔrɔ fo k'i sa a tigi bɛ den minnu bange i b'a denw ye i b'a fɔ cɛkɔrɔbaninw den yɛrɛ bɛ kɛ komi cɛkɔrɔba denw da bɛ kɛ ten wala i b'i ko de o tigi bɛ ko ni yiri min ye kurunin ti fɛn b'o la ka ni ŋɛɲɛ kan wala o b'a la dabalijuguw cogoyaw ka ca a bɛ mɔgɔ sɔrɔ a bɛ du sɔrɔ furumuso caman nɔfɛ muso bɛ bɔ u ka dugu la ka na don min fɔlɔ ni muso tun bɛ bɔ u ka dugu la galabakuru dɔ tun tɛ na ka na galabakuru bila nɛgɛsotigi ɲɛfɛ wali fali wotoro sen kɔrɔ min ye doniw ta fali wotoro bɛ yɛlɛ galabakuru in kan k'a ci yan e bɛ kun nɔ de galabakuru gansan kun tɛ koyi a ye fɛn dɔ tun bɛ to a la o a tuba cɛkɔrɔba n'a cɛkɔrɔba fila sɔrɔla an ka jamana kabila ye région dugu in dɔw la bi a bɛ balana
ifuru ka de shura ka taa cɛla ka taa bonya ka to dametigi ka gɔkolo bonya a bi sɔrɔ yɔrɔ mun fɛ ni yɔrɔw de don galamakuru in kulusi gɛlɛman de don dɛ dugutigi kulusi de don dugutigi den t'i den mais dugutigi tun bɛ muso bɛɛ bolo ji o a bɛ taa bulonba kɔnɔ walima fɛrɛba kɔnɔ galamakuru in kulusi bɛ to a la k'a fɔ tu bisimila kɛlɛ bi anw ka dugu kɛlɛ bi anw ka dugu kan ka ne to kɔfɛ u ye foroba misi san k'a faa ne kɔ k'a kun ta k'a ku ta k'a di ne karisa ma wali k'a di ne den ma i b'a fɔ tan ne k'a di ne den ma ne ko ne ko akira kulusi in bɛ to siɲɛ hakɛ de b'a la n'an y'a bɛɛ di tan dɔrɔn u b'a ta parce que sisan bilen don ala k'an kisi u tɔɔrɔ de kama n y'a datigɛ k'a tila fila de tila kelen n y'o de fɔ k'a tɔ to voilà u kana na a k'u yɛrɛ ye ka ye tiɲɛ quoi ne de tura galamakuru kan galamakuru in de bila fali wotoro sen kɔrɔ fali wotoro bɛna débara a bɛ yɛlɛ galamakuru in kan a b'a ci n'a ma se k'a ci a tun b'a yɛlɛ a kan ka kɔɲɔmuso cɛ a kɔnɔ n'a ma se k'a ci a kɔlɔlɔ tun bɛ yɛlɛ fali o fali dɔw tun b'u da ka sa n'a y'a ci kɔɲɔmuso ka furu bɛ kɛ furu duman ye dugu tɔw ta bɛ kɛ kɔɲɔmuso b'a sen da o kan dɔw ta ye folo barani sugunɛ barani dɔw ta ye dugu dɔw ta ye dugu dɔw ta o ye saramugu ye saramugu bɛ kɛ tasuma la o ka ca Bɛlɛdugu fan fɛ kosɛbɛ siramugu maaw ti ko ninnu cogo dɔn o sisi bi taa furu in bɛ kɛ furu duman ye nka a bɛ min o tuma na maa ka diɲɛ bi dilan ka bɔ an balakaw ka yɔrɔ la den bi kɛ dugaden ye ka bɔ ye den bi kɛ maa gɛrɛsɛgɛma ye ka bɔ ye muso furu yɔrɔ de b'a kɛ fana a bi faamu o tuma na n'i bi muso ɲini furu la n'i bi muso ɲini furu la i bi jateminɛ kɛ kabila dɔw bɛ baara de sajɔn baaralen don k'a bila kabila dɔw fana la dɔ bɛna fɔ ko maa bɛ saya dilan wa i tɛ taa ka bɔ yan kabi ma wolo o bɛ kɛ fɛn ma k'i tile rɔ a ma k'i ka cɛkɔrɔba yɛrɛ tile rɔ o t'a dɔn o bɛ kɛ dɛ n'o tɛ ala ye dɛbɛli min fɔ kuma k'a ala ɲininka ko kuma k'a ye min fɔ k'i ma da la n tɛ dɛbɛli b'i kɛ dɛliya saya bɛ dilan k'a bila du dɔw la ne y'a f'i ye a dɛbɛli gɛlɛn dɔ filɛ nin ye n ye nin f'u ye ka tɛmɛ n bɛ n'u hakili lajigin a la mɛ n t'a kulusi fɔ dɛ dɔ delila k'a fɔ ne ye seko n'i ka fɛn dɔ la mɛ a ye dɛbɛli jugu dɔ fɔ n'i ye nin kɛ maaw b'a kɛ cɛnnikɛla ye dɛ ne ko ko ne m'a fɔ dɛ ne y'a kulusi mɛ a ma o mɛ n kɔ bɔ i hakili sigi e yɛrɛ bi sɔrɔ Bamakɔ a ma hakili jagabɔbali in dɔ ye ne m'a fɔ n y'a fɛnw de fɔ mɛ ne t'a tɔ fɔ bari n'i y'a tɔ fɔ u bɛ kojugu kɛ la ye maa caman bɛ yen dɛbɛli jugukɛla tɛ hinɛ waati malo n'i ma dɛbɛli la taa nsiraba ju la bani sira dɔw bɛ yen f'u bɛ ŋuna ala ni pɔndi ni ntiliki bɔlɔ bolo awa dɛbɛli dɔw minɛ mɛ dɛ kelen muso dɔw t'u sigi kun dɔw na taa e genge bɛ k'i kɛ kɔ i t'a kɛ n'i taara i bɛ segin maa ye o tuma na dɛbɛli jugu saya bi dilan de k'a bila du la ni mɔgɔw y'u sigi hadamadenw tɛ k'u labɛn bilen dutigi de tun bɛ wuli ka daga gɛlɛnw don fɔlɔ ka denw ko hali a mɔdenw
ala tun bɛ don ale ni nin yɔrɔw cɛ a tun bɛ kɛ ten sɛba dɛbɛli dɔ bɛ yen min n'o ɲɛ f'i ye a dɛbɛli ye façon la de ye sisan sɛba n'a denw bɛ cɛ k'u kɛ sansara kɔnɔ sɛ tɔrɔlen n'a denw kosɛbɛ ka taa sira fila bɛɛ da la su dugu tila ma sira fila kunbɛ yɔrɔ a bɛ fɔ dɔw fɛ ko sira balo ka t'i jɔ dibi rɔ ka buloki bɔ ka kulusi cun ka bolola nɛgɛ bɔ ka monturuw bɔ k'u fila dingɛ in bɔlen k'a ban i langolo pɛ bi sɔrɔ ka baara jugu in de bi kɛ sɛfa dɔw la o sɛfaw bɛ bila dingɛ in kɔnɔ o y'a sɔrɔ i y'u ka du a tigiw taamasiyɛn i bɛ dɛbɛli jugu in kulusi fɔ i b'i bolo don i ɲɛ datugulen sɛ sansara kɔnɔ a b'i bɔ ni mamolo de ye k'a kulusi tun sɛdennin kelen na k'o biri f'a ka dingɛ kɔnɔ ka i bolo don i ɲɛ datugulen ka sɛdennin kelen bɔ n'i b'a fɛ a tigiw ka du mɔgɔ kelen ka si ye wali mɔgɔ fila o tuma na u bɛ sɔrɔ ka sɛdennin kelen to yen wali sɛdennin fila n'o kɛra du bɛ ban k'a tɔ to mɔɔnin kelen wali fila tuma u bɛ sɔrɔ k'aw sigilen k'u fofo ni bobarakulo ye bobarakulo de bɛ kɛ bɔgɔ yuuru kɛ a da la sɛba bi sɔrɔ sɛba bugulen kɔ a kan ka bobarakulo kɛ ka bɔgɔ yuuru k'o k'a kan n'o kɛra a kan i bi sɔrɔ ka wuli ka cun a kan ntami karisaw ka du a ka kɛ tan a ka don tan ntami karisaw ka du a ka don yan a ka bɔ yan ntami nka a y'a sɔrɔ kulusi in dun n'i ma kulusi in fɔ hali n'a fɔ a tɛ kɛ tan a tɛ ɲa mɛ ne tun tɛ kulusi ne dun y'a fɔ dɛ. Karamɔgɔ ni problème bɛ mɔgɔ i b'a ye dɔw bɛ yen banbaw bi banba k'a ten. ala bɛ yen ala bɛ yen nka dɛbɛli jugukɛla ala y'o bila yen o ala y'o de bila yen n'o kun tɛ yen jugumankɛla kun tɛ yen liya bolo ayyukum hakasani amala ni tiɲɛnikɛla kun tɛ yen ala kun tɛ so fila jɔ alijinɛ ni jahanɛmɛ ala kun t'o jɔ dɛbɛli jugukɛla bɛ yen o tuma ko in min kɛ nin cogo rɔ n'o kɛra ni tiɲɛni y'a daturu ka du la asidaw sayaw bi fiyɛ k'u ba ten du maa ɲɛnama si tɛ yen k'a bɛ san 10 kɛ ka aw balo o bɛ co manamana ko jɔrɔ ten walima dɔw yɛrɛ bɛ mɔbili jɔ ten ka moto ta ten k'a bɛ taa ci la ka na a ka mɔbili ɲumanba bɛ yen mototigi dɔ bɛ taa ale ta pawu dɛbɛli jugu de don o dɛbɛli o de kama ne bi daga min fɔ tan nin de bɛ nin bɛɛ kunbɛn du la ka du kunbɛn pewu o ye dɛbɛli jinɛjugu dɛbɛli tiɲɛ a filɛ nin ye tu bisimila jinɛ dɛbɛli jinɛjugu dɛbɛli wɔkulɔ jugu dɛbɛli jugutigi dɛbɛli sucɛw dɛbɛli sumusow dɛbɛli sokorow dɛbɛli wɔkulɔw dɛbɛli ɲamalenninw dɛbɛli nangelenninw dɛbɛli kɔnɔdimi dɛbɛli kɔnɔdimi jugutigi dɛbɛli siriku dɛbɛli sirikujugutigi dɛbɛli jotigi dɛbɛli bolitigiw dɛbɛli fɔbajuguw dɛbɛli ɲɛjuguw dɛbɛli suramaw dɛbɛli tilefɛjuguw dɛbɛli dɛbɛli y'o dɛbɛli nin y'o lakari ye a yiri kamalenma samara minɛnko ɲaranga ani kɔcɛ kalama n'i y'i ko n'a ye ni danfɛn o danfɛn y'a da i ka den dɔ a yɛrɛ bɛ taa ka bolo ala k'an t'o bolo nka a daga in bɛ matili ni ne ye f'a bɛ gɔrɔndɔ soju la yiri wuli kojugu f'i b'a k'a mɛn ka daga kɛ popopo a b'o de kɛ yiri a wuli kojugu a kafin mɛ da kalama de bɛ daga dun. a dɛbɛli dɔ wɛrɛ filɛ o b'o de kɛ mɔgɔw fana la
n'u b'a fɛ ka du min yɛrɛ fura k'a ban ni dɛbɛliw bɛ Mali kɔnɔ yan u bɛ yan mais selilabaw caman y'a a ko fulu ye Ala bɛ yen cɛ Ala bɛ yen mais jugu bɛ yen hali aw filɛ ɲɔgɔn mankutu cɛ min na bi silamɛya la dɛsɛ kɛlen kɔ don dɛbɛli jugu la n tɛ i bɛ na mais dɔ bɛ i tɔgɔ don sɛbɛnni yɔrɔ Ala de bɛ se k'i kisi i y'a mɛn wa a dɛbɛli dɔ bɛ u b'o kɛ dakisɛ sɛ dɔ bɛ yen ko dakisɛ sɛ i b'o dɔn k'a ɲɛgɛɲɛgɛ komi dakisɛ n'a tɔrɔla i bɛ sin wa sɛba n'a fanfara ni sɛdenw ni sɛba cɛ yiri dɔ bɛ kungo kɔnɔ ko ŋɛɲɛka i bɛ t'o busan kelen de tigɛ ka taa kungo fɛ ni sɛden ni sɛba ni a denw ni fanfara ye n'i sera fo kungo kɔnɔ fuga kɔnɔ sa i bɛ sɔrɔ ka taa sɛba jigi k'a biri sɛdenw kan k'a kulusi in tu busan la den dugukolo bugɔ daminɛ k'a kulusi tu denw ka du don a la k'u ka siya don a la hali kabila o ka dɔgɔ a la hali ɲɛ bɛ jamana mun na Ala k'an kisi n'i y'a dɛbɛli jugu kɛ jamana a bɛ fe ta dɛ k'a gbɛ u ka du ka taa u yɛrɛ ka dugu in bila karisaw ka taa maa kelen kana to yan k'a dɛbɛli jugu in kɛlen i kɛlen k'a kulusi tu k'a ba busa in na pewu mais kulusi ninnu filɛ n tɛ se k'o fɔ mɔgɔw k'o to i bani ne mago bɛ min na dɛ a lakari in dɛ mais kulusi ninnu ne tɛ dɛbɛli in fɔ maa ye n'o kɛra sɛba n'a denw tɛ wuli ka boli don tu kɔnɔ o tuma i bɛ sɔrɔ i kɔ don den na i bɛ to dugu kɔnɔ ten i b'a fɔ ko seyidu ninnu seyidu o yɛrɛ taara a kunfɛ ten a kɔrɔkɛ o kɔrɔkɛ Solo o fana taara hali u ka cɛnin min kuma o fana taara u denmuso don u ko k'o bɛ fa dɔ fɛ dɛ o bɛɛ taara n'u yɛrɛ ka mɔgɔ wɛrɛ tɛ yen bilen wa gɛlɛn de ye nin bɛ yen a bɛɛ bɛ kɛ tungafɛ mɔgɔ ye njɛɲara bɛ don so da rɔ k'a sɔrɔ a ma sa mais ne yɛrɛ fɛ o ka fisa dɔɔni maa min bɛ faali kɛ o wala n ta ka fisa dɔɔni o mais si tɛ ko ɲuman ye donc fɛn min b'u kunbɛn dɛ o de ye dagajugu ye n'o tɛ waati n bɛna fɛn dɔ di mɔgɔw ma jamana in bɛ yɔrɔ min na ka ca kosɛbɛ mɔgɔ min tuma bɛɛ e ka sigida la wala a ka du yɛrɛ kɔnɔ e bɛ hɛrɛ sɔrɔ mais a bɛ digi bɛɛ la i yɛrɛ b'a ye hali foli cogo i b'a dɔn k'a bɛ ka gan o la bon kulusi tɛ nin na dɛ i bɛ wuli dɔrɔn sɔgɔmada fɛ a bɛ kɛ ntɛnɛndow de ye tile bɔ tuma nɛnfɛri i bɛ wuli k'i kun da kɔrɔn fanfɛla kan n'i ye bɛlɛkisɛ bilenman kelen ye i b'o ta n'i ye kelen wɛrɛ ye i b'o ta i bɛ segili daminɛ i bɛ turunɛ kun k'i ɲɛsin tilebin ma n'i ye bɛlɛkisɛ kelen ye i b'o ta n'i ye filanan ye i b'o ta o tɛ naani ye wa i b'i tile ka na i bɛ na so i bɛ taa jalafara ɲini jalafara ani kobi den jalafara ani kobi den n'i ma kobi den sɔrɔ kobi kulu yiri dɔ de tɔgɔ ye ko kobi yiri ci tɛ se ka kunaya n'ale ye diɲɛ na kobi tulu filɛ n'i y'a bɔ butɔlinin na dɔrɔn ka kɔrimugu fitinin k'a la k'a kɛ ta joli la i b'i sigi tan ni dimɔgɔ y'a sigi joli la o yɔrɔ bɛɛ dimɔgɔ bɛ kiliku ka bin a bɛ sa o yɔrɔ bɛɛ awɔ kobi tulu kunaya b'o kɛ n ko mɔgɔw tɛ ko dɔn bilen o tɛ pɔsɔni ye o yiri yɛrɛ ye ka tulu da i nɛ la i ka bi kɛnɛ kunaya ye ka sinikɛnɛ ye sinikɛnɛ ye tile 3 o de ye kobi tulu ye n'i y'ale da i nɛ na bi hali n'i ye sukaro mugan sukaro m'a tigɛ a bɛ n'a ka kunaya bange kobi de b'o kɛ o de kama ni kɔmatigiw tumana wuli u b'a fɔ taa n'a bɛ kobi la n'a bɛ jala la e t'o kuma mɛn de kobi yiri de don awɔ ne tun bɛ kobi den bɔ k'a ci yɛrɛ a den bɛ komi woro a bɛ komi woro den n'i y'ale ye i b'a fɔ ko woro de b'i bolo nka
Kobi tulu ni anw ba tulu yɛrɛ gɛrɛ ay ko ni kana joli la de nda dimɔgɔ bɛ nin siga la dɔrɔn a bɛ kele ku ka bi wa sale siga t'a la donc kele bɛ kuma ko tulu bo o dɔw nɔgɔya mais a bɛ kɛ ni yiri wɛrɛ de yiri dɔ bɛ yen ko jalani kuma jalani kuma hali misi joli jalani kuma b'o furakɛ ntumu mana don misi joli rɔ dɔw tun b'a mugu bɔ k'a ko rɔ aya ja i yɛrɛ dɔ sidɔn a la o kumana kobi tulu n'i ye jalanguma mugu n'i ye kobi tulu k'a la k'a dorolen cɛ k'a da joli jugu fɛn o fɛn na a b'o joli halaki o kumana ɲɛ b'o la kobi fara kobi fara n'i m'o sɔrɔ a tulu i b'o tɔni jala fara kan daga in kɔnɔ bɛlɛkisɛ b'a ju la i b'a don i b'i ko a la n'i ye cɛ ye su 3 n'i ye muso ye su 4 u bi ka min fɔ i kɔfɛ a tigi bɛɛ bɛ malo ye ten a bɛɛ bɛ turo i ka sigida la i ka du kɔnɔ n'i ye hɛrɛ sɔrɔ n'a bɛ ka gamaw la i b'o de kɛ sɔn a bɛ fɔ o de ma o ye dajugulangari ye siga tɛ na danbulo karamɔgɔ tiɲɛ na alhamdulila diɲɛ bɛɛ lajɛlen ye faamuyaba sɔrɔ su na mais karamɔgɔ an y'a ye jamana in kɔnɔ i ye fɛn caman fɔ jamana in kɔnɔ ka bi jamana ka ɲɛtagaw la tɔɔrɔ minnu degun minnu n'u bɛna jamana sɔrɔ i bɛ bɔ k'a fɔ joona k'a sɔrɔ a fɛnw mana fɔlɔ bon i bɛ tila ka lakariw fana di i bɛ furaw di i bɛ jiriw di a tɛ tɛmɛ semaine 2 la i bɔra ka jiri dɔ fɔ mɔgɔw ye ko mɔgɔw k'a ɲini k'a ko ni mɔgɔw y'a ko k'a bɛ ɲɛ kosɛbɛ jamanadenw ma bon an y'a ye sisan tile 2 in na bɛɛ gɛlɛya kun nana sigida la jamana dɔ ni ɲɔgɔn cɛ k'u ka mɔgɔ dɔw b'an bolo mais an y'a ye u kun murutira pewu mais sisan u nana ni nɔgɔya ye fo ka n'an ka mɔgɔw deli karamɔgɔ i bɛ se ka mun fɔ yen na bon o ko minnu filɛ a ka n'i ka ko ya Seko Amadu don Baningo Amadu siga t'a la ne ta ɲɛ kɛrɛ ɲɛ de ye ne tɛna mɔgɔ sara ko ka ne fɔ ko n ka dugawu minɛ o mɔgɔ tɛ ne bolo video kɛla tɛ n bolo o maa tɛ n bolo ka dɔ k'i sigi k'a fɔ Seko ka dugawu minɛ na koyi mais ŋɛniɲɛ ɲumantigiw b'a dɔw yɛrɛ kɔrɔ ko nin bɛ min fɔ ko Ala b'a kɛ n tɛ ka kuma ninnu fɔ mun fɛ n ye yiri min yira semaine tɛmɛlen yani ne ka n yɛrɛ fɔ minnu ye yiri in ko m'u fɔ u ni faso de ɲumanya wa u ye Mali kisi u ye yiri min ta dɛ dugalen da bunza ye mun da rɔ u ye futinɛ de makaya de an kɛ futinɛ de wɔlɔwɔlɔla futinɛ wɔlɔwɔlɔla de ni yiriden wɔlɔwɔlɔla a bɛ bi k'a sɔrɔ a ma mɔ diɲɛ an bɛ to yen na ni maaw ma kunnaja an bɛ sanni ni dɔnni ye k'u to yen k'u sigilen to yen nin tɛ tiɲɛ ye nin tɛ tiɲɛ ye bi to yen n'a ye de sɔrɔ u yɛrɛ dama de bɛ n'u sigi sa u bɛ ɲɔgɔn ɲininka ne ko dɔnni dɔ tun bɛ yen k'a tun bɛ fɔ tan u b'a fɔ ne yɛrɛ t'o kalama cɛkɔrɔba si jɛlen buruti bɛ tan nka a b'a fɔ ale t'o bari ale de ye dɔnni na gosi n'i y'a ye n bɔra semaine tɛmɛnen k'a fɔ mɔgɔw ye u ka yiri in ko yanni u k'a ko Baningo Amadu yɛrɛ de ko fɔlɔ n ye n ko ka sɔrɔ ka na juma fɛn ka yira ne la k'o de bɛ na Mali kisi janfa minnu kunna bɛɛ na Mali kama Mali ma bɔ janfa tigilamɔgɔw kɔkɔrɔ dɛ janfa yɛrɛ tigilamɔgɔw dama janfa kuntigi ye min ye o yɛrɛ de bɔra a dɛmɛbaaw kɔkɔrɔ k'a fɔ a bɛ ka ne mɛn n tɛ n bɛ taa n badenw fɛ yen e bɛna fɔ ko jɔn y'a dɔn i ye mais jɔn y'a dɔn ne ya ne b'a tɔw fɔ yan ka kɔrɔ jɔn b'a dɔn ne mais hɔrɔnw bɛ yen hɔrɔnw bɛ yen u b'a fɔ suguba la kunun don wa an bɛ suguba misiriba yɛrɛ donna Bamakɔ Grand Mosquée donna n bɛna n se bila o da la dɔrɔn dɔ ma sin ka 200 bɔ a ko Baningo Amadu nin minɛ Baningo Amadu n y'i lamɛn Baningo Amadu ye fɛn o fɛn fɔ a kɛra mais ne dɔ m'a tɛ o nka a ye 200 di yan o 200 o ka bon o ye 2 millions ye hɔrɔnya 200 de bonya segi 2 don Maliyɛn caman bɛ don bon ni fɔ n'i mago b'a politikilama la a politikilama fɔ n'i mago b'o la dɛ ka fɛn kumabani dɔ d'i ma wari dɔ di i filime de t'o yira i k'o to yen
ala ko to même façon fait même façon défend bana ni min bi fenge ala kama ke ala kama mais neta on ma ke ala kama mo kama akara ala de ala kama akara ala kama kara façon ngama façon kanu kama yiri mi fora mo ye ne de o de fo kateme mo ngo yiri bi ma fa ya fo yiri bi fali de ka o de ka jugu yiri fali kenyo ka jugu kadu ke be yiri bo ke kadu ke ta ka jamana ko pa yiri bo ke abaru sikatena bo e de bi na yesi sa ijole do yiri su jole ro o tew aya yiri su na sabu na gwoka ani mimi na gwo o de kuri ani yekunyi ala da fo ko bo ikafu be me munu do ne do abeme benga giri de ni janvier temena nansira ko teme alhamdulillah mais comme nous ba ko na kadu ngo chugoro o kuma na sisa ko yiri infle ni afle afo mawye ala re de be info bar ne ma mi ni ndale mim ala deli mi na kala deli fengo fena ni ala ya jira na mi bonti tamaki ma fo mo yo de la areke da mo de ra ko ne de be de beli jode gla ko bla non ne ka do ko la ne ka do ko la ja'al lil malaikati rusulan aw li jinhati ne dale ne du mesuno ko me be suno la ma ye fo ka wuli ka zigiti mo nya fam dugu bi je ngabli ayta yiri mo kana dia mingo misra fo mawyi o pumana mamunu nye yiri ko uni faso de nyumanya ni mali de nyumanya uni horonya wo faso sagiru mo wo faso utai wa mali sagiru mo ne de afu mali sagirada ala ya adeu namo bi ka fe mu jira bi anye be manjima feuna o be na ala be de no te manjingo date puchini ndai na puchini me maseri ke yoro sikatala paru jamba te kenye kula de kenye wallahi me ka jamfa bijiro ka maya ala ka debel de boke sikatala ala ka debel de boke sikatala kamo do jamana ngi janjo debel la u kana nyina debel ko aya u ka fe nunu ka debel fara beka ni ye shar combat kemesta aya debel kala kelen fara ika abaru ni ye berdem kemesa aya debel kala kelen fara ika ni avion e bakelebo aya debel keba do fara ika ni ma faraika ukini udo aya ma fi kusone ngi kudo wallahi me malite me kaba ko tani ni nyongulo go nyo na ko no go draponi ngani bala ka noro glokila be mungla ba aya ube ato abe munya ko deputy fo abeke jamana nyemo ko ninte abe ka noro mo di hali kama kuma doni ba ni wajuli kala ni ma kuma ni aye mola akacha me wati che na kuma chera do jiro chevalier u ka fa mola aya me dai do le ni mina ka donorala sikatala ni et al ni et mani kunu ne nyana bi aya o kuma mo ba fe ne ka chokelela ale che mali ka sawani sa malika sabali mami jugale kuno ku na sona bi o yando esa de te fasu yimay bon kele bi ko pero on me ban wa maru be ado boné ka me dai dalé do ne la fe ala kele no gada wallahi o kabo mo kay ne ka tuta sikatala ala inichi wallahi kando konye mali de ka do ko nye mali de ala de ne do ko ne mali de mais ala de ma dowli jamana do masake falawa kera e men nazara e minda o ka e ko ayo da malika olu era ma beseke nyon tige fo jama fangele tara Cameroun wali ma ablele chadi nana domina ka bi no go kumala do chadi take sebe
nanzaraw ye Tchad bolo minɛ e k'i se kɛlɛ aya e ta ye tiɲɛ anw tɛ tiɲɛ la yan yabla Tchad y'a ka minɛnw cɛ ka segin aya a ma kɛ ten a kɛra tan ɔ mais u b'a dɔn fɛn wɛrɛ bɛ yen min ka jugu Tchad nanzaraw u bɛ yen min aya u taara fiyɛ ɔ nanzaraw tɛ dɛ ɔ mais a dɔnna an ye dɛ a dɔnna karamɔgɔ Banu Amadu kɔni a dɔnna ne ye a dɔnna Xavier kura dɔ de kɔnɔ Xavier in ma dayɛlɛ fɔlɔ diɲɛ k'i hakili to a la siga t'a la a ma nin dayɛlɛ Xavier in jɔra k'a ba sisan tayi kalo 2 siga t'a la a kɛra walahi kalo 2 hali sibiri dayɔrɔ tiɲɛ o biriki sibiri ɲɛ kelen tiɲɛ ne m'o biriki kɛ n yɛrɛ ayi siga t'a la wala ɲuman dɔ la olu de y'a kɛ ni masakɛ ko a bɛ min kɛ a b'a kɛ siga t'a la o tuma ala ma ne sara ala ye sara karamɔgɔ ni ne kuma sara tubabubilen ɲɔsɛ mo ne tun bɛ ne denw faa ne salen kɔ siga t'a la nka nin ye kabako ye kabako ba kabako don kabako ba maliyɛn sigi bɛ walahi ko e taara ko dɔ taara e ɲininka tɔlisanyɔrɔ la ko k'a ye jamana t'a tɔgɔ ma a ye jamana dɔ k'a fɔra ko président de nana ko escalade k'a ni a fɛnw caman maliyɛnw de dɛ yarɔ o ye jamana dɔ dilan u yɛrɛ ye siga t'a la o ye jamana dɔ dilan mais o tuma f'u ye o siga t'a la mais o kɔni b'a dɔn ne de sarala ala fɛ siga t'a la ala de ye ne sara malikoro siga tɛ ni ne kun ye ɲigida n faso ka sara kan aya o b'a yira ne tɛ fasoden ɲuman ni ne kun ye fɔ seko i ye nin kɛ fɔ mɔbili na seko i ye nin kɛ fɔ du terrain kelen na o de kun ye Banigo Amadu Malolen de ye mais ne faso ma o ma se ka kɛ ala fɛ walahi ala min fo n b'a ɲini fɛ ala ne dɛmɛ cogo wɛrɛ la ala i k'o kɛ mais Banigo Amadu ye dɛmɛ kama ko ne bɛ kɛ tan o tɛ ne ka laɲini ye aya ala e de ye kow tigi ye siga t'a la baharu siga tɛ na ala ye ji woyo ka bɔ ka ji woyo ka yɛlu la kɛra wallahi n'o tɛ kabako don dɛ wallahi kabako don nin mɔbili in filɛ nin mɔbili ninnu filɛ hali ne mɔkɛ siga t'a la mɔkɛ 50 faralen ɲɔgɔn kan Mali bɛɛ bari n fɛ mun na o y'o ye siga t'a la kamamuso mun kan fara a kan aya o tɛ maa 70 ye o y'o ye ba a ka ca o ye o maa 80 don ya mɔkɛ ni mɔmuso u maa 80 feerelen u feerelen u kunkolo n'u bɛɛ feerelen o bɛ nin mɔbiliw sɔrɔ wa a t'a sɔrɔ karamɔgɔ a t'a sɔrɔ a t'a sɔrɔ Mali kɔnɔ Banigo Amadu mɔmuso n'a a mɔkɛ a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'u feere o bɛ mɔbili sɔrɔ a t'a sɔrɔ mais a lajɛ mais cɛ kelen de y'u kunna wolo kɛra cɛ kelen a ka masaya nɔfɛ wallahi a ka jamanadenw nɔfɛ ko n t'a fɔ ka to n ka jamana kɔnɔ mais maliyɛn min kɛra sabu ye an bɛ maliyɛn in fo dɛ siga t'a la karamɔgɔ ani foli ka kan Marenga tiɲɛ an b'a fo tiɲɛ siga t'a la a ni ce wallahi bari a ye a yira ko mɔgɔ dɔ b'a ka jamana rɔ k'o fana de bɛ se nin ko in na wa k'o bɛ se k'u gɛn a ne m'u gɛn ne ko n ko ne ka nin ye tiɲɛ wa nanzara ti bonya sɔrɔ anw fɛ yan ne de y'a fɔ Banigo Amadu y'a fɔ a ka ca san fila ye bi a ka ca ye a ka ca n'u ma wotoro boli u n'a fɔ an ɲɛna siga t'a la n ko ne de ko tɛ siga t'a la wa sous-région bɛɛ n'a minɛ o la min y'a fɔ ne de don wa n seginna a kan Sɛmadu y'a fɔ maa min bɛ yen n'o da den bɛ yen wallahi hɛrɛ min kun b'a bɔ ne bɛ video ta nin o bɛɛ ka ɲi mais n ka la alaw tana la Banigo Amadu bɛ ka nin min kɛ sini o jamana ninnu ma ala kana nin ye jigin an kɔnɔ ka si an faso fana ma n tun y'a yira mɔgɔw la ka yiri ko minnu ye yiri ko b'u fɔ k'u barikada o ni fasoden ɲumanya min banna k'a ko n fana ma jigin i la koyi bari i t'a dɔn n'i kun b'a dɔn e de kun y'a koba fɔlɔ ye a yiri ninnu tobila k'u maaya wa kolo gɛlɛn kolo karila ka bɔ yen wallahi siga t'a la Kodiwari y'anw baden ɲamana di kɛlɛ tɛ yen wa banna foyi tɛ yen an bɛ faamaw de bolo sa u ma min fɔ don min na an fana tɛgɛrɛ fɔ u kan ni kɛlɛ foyi tɛ yen Alasani i ni ce ne ye nin ɲini a fɛ n ko a ka mɔgɔw wuli ka na Mali faamaw kɔ n galila Ala la n ko Mali faamaw ma ɲini siga t'a la wallahi i y'a fɔ n ko i y'a fɔ wallahi i y'a fɔ i ye nin fɔ wa foyi t'a wɛrɛ de b'a kɔfɛ o tuma na an bɛ Kodiwari ka denw fo k'u ka masakɛ fo a ka muɲu la Kodiwari ka denw ka dusumanɲɔ k'u fana fo a la panafricaine a ye baara min kɛ an fo dɛ bari anw b'u ye
tile kelen u ma go faso kɔ panafricaine faso ye Mali a faso ye Afrique de faso de jo ye Mali Côte d'Ivoire do Burkina do Sénégal do Afrique jamana bɛɛ panafricaine kumana u y'u seko bɛɛ kɛ a dɔw ye mangoya sɔrɔ u sigi jamanaw rɔ nanzaraw y'a yira dɔw la ko yɛrɛ tigiw dɔw tɛ se k'u sese u ka jamanaw rɔ a ma ja ɲɔ bi sɛnɛ français ya ngo bi sɛnɛ ya kɔɔri dun o tɛ sɛnɛ ya ku dun mangoro dun jabibi dun pamu dun e bɛ taa mun da faransi wo ɲini sa nka hali n'aw ma taa wari tɛna sɔrɔ yan e de la se de e tɛ wari dun wa ka fara an na kow ka ca kojugu o tuma na ne kun bɔra k'a fɔ n ko mɔgɔw ka yiri ko minnu ye a jadon nɔ ka yiri in ko ne yɛrɛ de y'o fɔ min y'a ko ne y'a ko i m'a ko ne y'a ko wa a kolen filɛ wa a kɛra hɛrɛ hɛrɛ bɔra faamaw halisa an bɛ dugawu k'u ye k'u kɔni janto a la n'i ye avion 100 san dɛbɛligɛntigi kelen fara i yɛrɛ kan Cheikh Amadou bɛ nin fɔ k'u janto a la yanni diɲɛ wuli cɛ hali an salen kɔ fanga k'i janto a la n'i ye fɛn o fɛn ɲini fanga rɔ i jija dɔnnibaa ŋanaŋana dɔw sigi mun ta ye dɔnni ko ye n ka m'o de mu n tɛ ne jigira dɔnnibaaw la anw ka dɔnnibaaw man ka sɛyara kojugu nin waati la anw kɛlɛkɛ ko tɛ jala ko ni médaille ko ni fɛnw cɛ o cɛ ko Seydina Muhammad Rasulullah o y'i dɔ ye aw dama ye kɛlɛ a bɛ kuranɛ haya min kala a t'a a baara kɛ watasimu bihablillahi jami'an wala tafarra nin fɔra daw nal mu'minina kuwa tile kuru nal mu'minina kuwa nin bɛ fɔ ka tile baw للمؤمنين كالبنيان dɔ bi dɔ gɛlɛya woro na fɛrɛ kokoba kelen jɔlen mais a baara bɛ min a baara bɛ min voilà n t'a la n tɛna don a la n ti maa kɛlɛ jalako la médaille ko la n tɛna don a la e min y'a kɛlɛ n fana tɛ jalaki bari maa fili dɔ bɛ maa sɔrɔ n tɛ n'a dalen kundo in la an bɛ kun bɛ tɛgɛrɛ f'i fana kɔ o la ne y'o de fɔ don dɔ Mali diinɛ ɲɛmaa ba n ko kana digi i la ko ne y'a tugu ni Ala y'i k'a ye sisan ni Ala y'i kɛ sirifu ye sisan ne fana b'a f'i ma a kana digi i la m'a fɔ voilà donc fɛn min b'a yɛrɛ ka ko segin kɔ o ɲɔgɔnnaw de don voilà k'u janto diinɛ ɲɛmaaw ka faso in minɛ ka ɲa u bɛ ka tulon de kɛ Mali la kojugu layiki ko ni laïcité ko ni fɛn olu kuma wulila sisan sisan kɔ ko kuma ninnu dalen to yen fɔlɔ bani anw ka diinɛ filɛ diinɛ walahi diinɛ b'a yɛrɛ feere Mali diinɛ kun tɛ tan a tun b'a bɔ tan a tun tɛ tan mais o diinɛ mais anw ma jigi ka na 40% la o anw bɛ bi anw bɛ 90% ɲɛ o 98 anw bɛ ɲini ka se wala donc anw kana an yɛrɛ sɛgɛn k'an m'an yɛrɛ kuma sa Ala de b'a dilan Ala b'a dilan yɛrɛ ye Ala dilan yɛrɛ sa silamɛw n'an t'an ka Ala in na Ala bɛ silamɛya kɔrɔta a yɛrɛ ye Ala yɛrɛ de y'o fɔ gafe kɔnɔ k'ale b'a ka silamɛya garadi jɔn bɛ se k'o bi se bɛɛ da kuranɛ ka bo bɛ to a ka daji bɛ to a ka fɛn bɛɛ bɛ kɛ n'i y'a danni mɔ maa ka tɛ bɔ nin jɛn a bɛɛ ni Ala cɛ e y'a da kan anw de tɛna d'a kan i ye bo k'a kan anw tɛ bo k'a kan i ye suru ci a la anw tɛ suru ci a kan n'i ye suru ci anw bɛ kuranɛ ta k'a bisi e ɲɛna ka bijuni d'a ma k'a da n kɛrɛfɛ a m'e mago ɲa mɛ a y'aw mago ɲa anw e dan t'a la nka anw nara a la a m'e tigɛ ba la mɛ a y'anw tigɛ kɔgɔji la mais kɛlɛ bɛ min kɛlɛ tɛ yen o tuma na bi su in na ne tun b'a fɛ k'a da n kanubaw ma Banikɔ Amadu u k'u kɔnɛtelen co émission bɛ na don o don ni Ala sɔnna n'u y'a bilalen ye dɔrɔn Banikɔ Media Sabuɲuman Media Tɔlifatulayi Media Kubaro Bugu Fiyɛ Cheikh Amadu kanubaw b'a fɔ Cheikh Amadu officiel o tuma na n b'a a maa bɛɛ fo minnu abonnelen don u k'u to o cogo la tiɲɛ gɛrɛgɛrɛ n bɛna d'u ma wa u ka du mara cogo bɛ ɲɛ u bolo diɲɛ tɛ kunfɛ ko ye diɲɛ tɛ kunfɛ ko ye hali nafolo mara cogo nafolo bila cogo waati dɔw la n'i ye nafolo ta o waati a tɛ kɛ nafolo ye bilen
mena bedi moma ni ala sɔnna ni ala wati dobe ni ka nafolo bla o kuma ibi to ka wari bla amarale ka o kuma abi bugune ala bi son gresege be korota mais wati do ni a bla o kuma ite ka wari tige tu de mena bedi moma ni ala sɔnna baro diɲɛ lafiya ni ala sɔnna nga me bi jo yoro de ya siri bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم صل على سيدنا محمد الكريم ابن عبد الله كرام كاتبين وإمام المرسلين صلوات لله إلى المبعوث رحمة للعالمين صل سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلام على أشرف المرسلين والحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين ame ala fo kala barkada shuna ni ani anga kudwa nyugon fe ananya alhaji ashek abu sidibe banyatana mundugula farada sabu nyuma ana lede kumbe nyugo fa kumbora ka jenya na fimbo ni doni allah subhanahu wa ta'ala re doni mi ndi ama o kuna kumbora ka jenya na fimbo ne oye ne kunyana amanga abunu bela jelefo mawma no abonene anga media o sanfe amo bela jelefo ka damena toifatule media ka se banu tv ma fuka tasi boro bugu fiema ka se buku shawandu kan mawma ka se shawandu officiellement ka se ma media ma ambe bela jelefo ka bela je marhaba aw munu ñini mo profe ni abonné lende i abonné ni abonné Cheikhamadou Ka malvianta aka shugonga aka ladil kan bien kono wallahi ashiti foy ko iba bela jele soro o kuma ma fo wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala o joyi oludu bebele do daledo ka be jumashi natama ni ala sona sira bambulo amina ke sona ko jado do nyana ko jado do nyona mami bangera fakata suma yalama ka soro imawulo ali moke ma bange ni yaye dado bange ko kumala fendo do ikasalama yakana tunu kano blake odi yonga mauludu puwi lido on ba ken dila ala salama yakano ke kajarano kuma wode bina ken ala sona ka be jumashi natama le 1er janvier odete awa bebe odima banwo ka ku labe ngolobugu masigi beleko fana kemen kafo ani awa ngaradugu odua ngaradugu do o beku labe ka kafo nyonga ka ngono juila banwo amadu femi mi femi na ta seru yeni ala kan debe akla ka fo marenga aga mana masake zadia mi jode afleni ala ka hereke ala ka malidemi ala ka malidemi merci beaucoup assalamu alaikum wa rahmatullah ajruka allah